بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الأزمد نعم كرم محمد نعم نبني بكر سيسي كروكي نعم كروك جبدي أبلاي أملا تنو أملا تنو ويهري أملا تنو أبلاي أملا أنشيد لانكا نعم كان يكافوكو فنتانا وي ألا تنتو دوي لا أكبر أبلاي نيبسي كاولي كتا إمغو نينبو كسوكا كومان سيري مغلا أنا سورة مويني يرولا إتسكا كني مغوتي أبلاي إماي وكوبادي توندمانا ونيوتي أيوه كرم محمد نعم تقول بعد كورما كوني ربالي بسونغ تاشي بالي باديني ويتشاي أنا مو فاهم نمغو بلا جلنت كليوا مامي تميري أني مامي تتاشي numbe falo be bala ibi idumba do niya banini awa momin do fina bata sarila imi rebase ni mawa Allahu akbar do fana jabi ko mulu bali ni marabale bu ko utani mon o fana bitani ko na blay tegol mulu bali o bason ko bema tashi bali o emiri bali de fina yi Allahu akbar be falo be bala to foto di teklini kelengelen be son fenfema don fana be soma Allahu akbar al do fana wujabi ko kala banci to banci ko lu me barole de fana ci ka o tan ablay to banci ani kala banci ko me barole o be me barola de edibiri ablay e so sol to ka barola kala ko Allahu akbar ablay so olu ka baroka di de ubu sigi site si soso Allahu akbar nga beba do ka foni ni foni ni ngagele ne nga so sol tala o baro be mensina Allahu akbar mena ya bla mena ko ko tugu banci ni kala banci me barole hala mena yala mu ndifo adam ko fu ablay ni ma ko tewa ini mami jowe kileni ino de betade Allahu akbar momi ni ini ngomu ko kunte na kileni ino ka tera be me Allahu akbar zoni fana bisega be ayo bisega be abada ro fana na bala kali e mun shoni ke kuni ke eni ni kadi dongo don ko yebe shonda ni ndo fana yi yoro o tera te labane asiga dola Allah la zone fla ablay uluka moya abe sira sabale Allahu akbar wala ma fana fla o zoni namrato ulube Allahu akbar olure be moyi ni Allahu akbar funa fi men wonne ayo bismillah karam abdullah nam amango a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim bi arabaye nam je kalo tle wulula samba flani woni kili abla shira yere la kant le herela amin ya rabbi gafo bambulo amin ambada l'indicateur de nouveau nouveau abla mi ko be dinyawi ko frafina milliard keme saba ani milliard bi kononton o de bena don vaccin dilani na frafina min se ka to frafina se ka ke ka horonya aka ku kana gbomo la burem ni do ajola do ye muri ki setiwu bingan ki lawu la jo abla ku firu disi kan ku bolo fembe la jelenta magonya fembe katanu sen fly abla ni gouvernement aleni bouchemi we wayi ko sugo kilo ko ana fere internet na toina shimanyana ko ye ana sigi wa kemenani ani biworola ukodia kote internet na toina ko bengara ka fotene una zagebi ko internet na toina de bengara odi kan yo abla odonde la nyaro famona ijo rola ya no donche na abla mi du ko namuye ani abayla man ye merila mi kati meri mer ani aka dangan fla olu welela pour économique la we ko yinga udala kana lokol kan ngom mun be ba ko district kono ko le baradam ne kabindi be kada kan jean kalo ubonyo mun be commencer la olu ka jean kalo wari a sarab bela jelenkera taka sun foi tala ministère des transports et des infrastructures syndicalisme ni isa sinani woyi uyani dulon ka bwa ka barala ko kada kan kai bara ay ko doke min te ko ketayi ni ka tere afo le canard de chene alena jammi kuma yoro jabe kuma mantum be kuma rebe kuma Francis nam are gouvernement da yoro la no Élysée olu usigira ka akli jarabo Mali ani Francis Chela ni kera million ni ta ka Francis segere Francis ni fo million frema ni million jabike o kuma de be Francis joro tu ni nyonche ko Francis ay ko kan ni ke katla ka ko kan ka ayrela ka bido ayreku yabe ka ayreku
yabe o tara laban min ma wure de man non che o de kuma biya Macron sigilen bɛ a bɛ ka ɲɛ tereke a bɛ ɲɛji jiginna dɔrɔn cɛba dɔ b'a kɛrɛfɛ ni ɲɛ dɔ Yves Le Drian o fana b'a kɛrɛfɛ walima ni premier ministre tɛ a kɔni u fila de jaabi yan Macron bɛ ɲɛ tereke la a bɛ kasi la a ko i ma ye k'i ma ye maliyɛnw bɛ ka min ɲini Faransi fɛ ko an bɛ taa ka bɔ yen ko mɔgɔ foyi t'an na k'u bɛ k'o de fɔ an ye Macron b'o fɔ la a bɛ ɲɛ tereke la a bɛ kasi la dɔ nin fana n'o ye a ka premier ministre ye o ko ko i ma ye ko tiɲɛ na ko nin waati ko ne garantie tɛ fila ye ko a ko garantie i nana dɛ ko i sɛgɛnna ko ni a tora ni ma ta a laban a tɛna diya dɛ Ablaye nin waati na dantigɛli kelen bɛ ko foli kɛ tɛgɛrɛ kɛ fɔ son excellence Assimi Goïta ye ale min ye an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaaba ye ko maa tɛ fo maa min o ye Mohamed Cissé PDG min bɛ Cissé technologie yɛrɛ la nin waati na Ablaye o kuma de bɛ yan min ye Mali ani Banque mondiale cɛ ye ministre Sanu ko a ye kuma ɲɔgɔnya daminɛ Banque mondiale cɛbaw ni ɲɔgɔn cɛ wa ko kabini tarata juin kalo tile 29 ka dalu fɔ min bɛ se ka to Mali mago bɛ nafolo min na Banque mondiale bɛ se k'i bolo bɔ o kan ka anw magoɲɛ ka da kan ko caman bɛ sen na ministre n'a ka jama projets la u bɛ fɛ ka baara kɛ ni minnu ye teliya yɛrɛ la k'o tɔgɔ sɔrɔ n'a ye nin Ablaye an ye nin bɔ sɔgɔmada na kan ka décennie kɔnɔ l'indépendant ye muso bɛ indépendant kuma na a ko di indépendant kuma na waati na min ye bandaw ye a fɔ nin ye ko sagotiw yɛrɛ la Mokhtar Wane sagotiw yɛrɛ la o kelen tɛ ani maa damadɔ comité min bɛ bin comité local de suivi de la transition ni o sigilen bɛ CEDEAO kɔnɔ ni olu kɛlen bɛ k'i ɲɛmada Mali ka ko finman na jɛma ma o ko premier ministre a ma min ye Choguel ka kɛ ninnu kan hɔrɔnya o ka kan hɔrɔnya ni mɔbɔ tun la tuguni Choguel bolo o ka taa sini fɛ ala tɛ Choguel bolo sa Ablaye fangabɔ min ye sini bɛ bayɛlɛma cakɛdaw ni jagoko ma an ka jamana kɔnɔ ani ko min bɛ busiw tɔgɔ la a ko y'u bolo n'u bila sɛbɛn dɔ la dɛ min ye sogo ye misisogo koloma o bɛ feere kilo kelen 440 min ye bu yɛrɛ ye bu bɛ feere 500 ani 60 o bɛ daminɛ ntɛnɛn i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na fɔli dɔrɔn tɛ dɛ u bolonɔ bila sɛbɛn la a bɛ daminɛ tɛnɛn don kalo fila don a fara kan muso ko ta ko bɛnna o ka kalo fila ni ni muso ko fun bɛ y'a fɔ Allahu akbar ayiwa kuma in tiɲɛ Ablaye nin waati na ministre Sadio Kamara ale ni commune min bɛ force command fort o tɔgɔ la ani lasigiden min bɛ Union européenne tɔgɔ la ani ye ɲɔgɔn sɔrɔ wa i ka dɔn a bɛ komi Mali ka lakana a kuma an ka finitigiw ministre min sigilen finitigiw ka ani sɔrɔsi kɔrɔw ka lahala ma Colonel Sadio Kamara a n'a ka jaba u ye falenfalenni min kɛ a donna a nataw na ko an n'a tɔnɔ ye Ablaye nin de ye kɛɲɛba ye sa cɛ dɔw filɛ nin ye u filɛ nin ye ka na a ye sanu min sɔrɔ u y'a sanu bɛɛ lajɛlen minɛ a la a tila ka 500,000 o jɛn k'o fana a tigɛ k'u pewu ka bɔ o la mun ye nin baara in kɛ binganikɛla gansanw tɛ dɛ k'a fɔ ko terroriste Ablaye ko maa minnu don ni ye siratigɛlaw yɛrɛ de ye taɲinaw maa caman profité insécurité fɛ k'u yɛrɛ siratigɛ u b'a fɔ bamaji don u bɛ marifa kelen ta ka kisɛ ta dɔrɔn u b'u jɔ ka sira da an b'o bɛɛ bila jadisiko la jadisiko tɛ jinɛ don kɔ a kɔni ye lahala a ye kan bɔ dɛ a ko lakana kuma la an ka jamana ye n'o Mopti mara ye ko Bankas san ka daminɛ san 2018 ka na se bi ma maa 470 ani 6 olu de tora la min ye jiginɛ 937 olu de jenina an ka bagan minnu ni an ka duntaw ye ani marataw 9,228 fini furancɛ in na ka daminɛ 2018 ka na se bi ma o de tiɲɛni kɛra Bankas mara la dɔgɔnɔ kunda Ablaye ne fana y'a fɔ nouvelle horizon kuma na dɔ b'a la Assimi Goïta ni o ye an ka cɛmancɛ fanga ci ɲɛma ye min ye balo tilatilali ye maaw ni ɲɔgɔn cɛ a
sete minnu ye falaki la k'a di u ma moti a tun bɛ o kɛnɛ kan a y'a yira k'a fɔ ni malokisɛ ni ɲɔkisɛ kelen kelen minnu ni a bɛna di kan min na a kɛ se a seyɔrɔ la kelen kana dun wa kelen kana jɛ a y'o sɔrɔŋanani kɛ maaw la a ko ten o la sa an ka armée maa 37 olu tora janfa la mais minnu kisɛ min kɛra ci min kɛra maskalo tɛmɛnen na T7 Faransi ka kɛlɛbolo fara olu y'a yira k'a fɔ min kun ye a kojugu kunyanfan yɛrɛ ye o tɛgɛ taara olu bolo wa u ye ka ko latɔn da abla ni watina Interpol ye dantigɛli kɛ k'a yira k'a fɔ Karim Keita a mana kɛ diɲɛ ko o ko la a mana kɛ yɔrɔ o la u ka wɔɔbɛ k'a labila Mali ka kiri tigilamaw ye ko ka d'a kan a bɛ ka jalaki min kɛlɛ k'a sɛgɛrɛ n'a kuma duruntulen don a ma jɔ a la dɛ nka siga de kelen b'a ma yanni a yɛrɛ ka kuma kɛ lamɛn a kɛ jɔ a la o bɛ tali kɛ Burama Ture min ni an baarakɛɲɔgɔn kun don ni a tora a la kabini bi tɛ ko mɔgɔ bɛ se k'a yira jamanakuntigi kɔrɔ a denkɛ in nin ye dalaminɛkɛla de ye n'o tɛ min ye nafolo tiɲɛni faso nafolo k'a dun tɛgɛ fila la ani da ani tɛgɛ fila sen na nin sɔn ani jugu sɔn k'a bɛ komi nin ko in tɔ mana lajɛ tuma min na mun ye nafolo tiɲɛ nafolo buruja ye ko fana bɛ sɔn ka sɔrɔ transition baara in na minisiri min sigila an ka jamana ni jamana cɛ kɔni ɲɛnabɔli ma Ablaye Diop a ye taama dɔ kɛ kɔsan na Ghana a taama in kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka cɛba min ye CEDEAO kotigi ni CEDEAO ko kalifalen b'ale la n'a ɲɛmɔgɔya b'ale bolo Ghana masakɛ k'a kuma ɲɔgɔnya ka dalu fɔ a ɲɛna a bɛ se ka Mali mago to cogo min na Mali na segin jɛkulu cɛma i n'a fɔ u ka sigili fɛn fɛn n'a bɛ ka kɛ Ablaye kuma de les échos welewele kuma na nin waati na u y'a yira k'a fɔ cour de justice UMOA ko u sigira sigili dɔ senfɛ ka sariya dɔ bɔ ka bin sariya min a bɛ boli UMOA jamana bɛɛ lajɛlen kan mansin a tɛna kɛ mansin nɛgɛla ye ka a bɛ dɛsɛ ne jɔn bɛ diya informateur ni ye informateur ka jafɔlɔ Karim Keita ko e ko tiɲɛ don wa u bɛ nin kɛlɛ min na nin ko a kɛra sababu ye ka Burama Ture ko bona ani la k'a sen bɛ o janfa la ko e ko o ye dalu de ye o ye dalaminɛkɛla de ye ko e ko u tɛ fɛ ka nin wele ka na ka tila ka a ko kɛ nɔnɔmukuja ye wa ka ɲininkali gun a la man ka mana min ten nka ko sulusala ka kɛ sababu yɛrɛ ka Karim nabila wa ko e ko sɛbɛ don wa n t'o dɔn dɛ o nin bɛ ɲininkali Ablaye o kuma de ye nin dɛ mɔgɔ t'a dɔn ni tiɲɛ yɛrɛ la ni sɛbɛ yɛrɛ don walima ni ko dɔ tɛmɛ sira don ka kɛ fɛrɛ ye ka don yɛrɛ ka kɛ fɛrɛ k'a la don ka tila ka ko lajɛ a bolo ayiwa le républicain b'a kun cɛ nin waati na Agibu Buhari n'ale ye président de la CNDH ye ale taara CNT cɛbaw ɲɛkɔrɔ a ko bi a y'a yira k'a fɔ foyi tɛ bi min bɛ se ka kɛ dalaminɛkɛla ye dalu ye adamaden kɛ dɔ ka hakɛ dɔ terike Mali dugukolo kɔ kan a y'o kuma fɔ min ye journaliste ni a kuma fɔra sisan o tun ne ko mun na jamana ɲɛmaa kɔrɔ denkɛ Karim mun a kan ka wele ka a lamɛn ko siɲɛ yɛrɛ la Burama Ture a ka kan sariya kan k'i jɔ a jɔyɔrɔ la ka nin kɔkɔrɔma don min ye mandatari international ye min bila Karim juguya la cɛba min bɛ maison de la presse kotigiya la bi a ko maison de la presse kɔni y'a ɲini nin ka kɛ tiɲɛ yɛrɛ bangeli daminɛ ye ni nin daminɛna a kana dan nin dɔrɔn ma dɛ a kɛ to sen na fo ka taa tiɲɛ bange yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na Ablaye nin de ye kuma kolomayɔrɔ ye yanni waati dɔ cɛ sɔgɔmada na an ye nin bɔ républicain kɔnɔ tubarikali b'a kun cɛ karamɔgɔ Mahamadu comme i y'a fɔ cogo min na Bakary filɛ i tɛ n kɔrɔ ancien combattant Bakary est-ce que Bakary b'a deli ka don ancien combattant la est-ce que a donna déjà est-ce que a deli ka don a la Bakary i deli ka don ancien combattant la a tɛ sɔn ka o tiɲɛ fɔ mɔgɔ ye o ancien combattant yɛrɛ fɛnfɛnkɛla y'a tunu a ka foyi tɛ se ancien combattant ma mais ale yɔrɔ ɲuman tun tɛ Bamakɔ fɔlɔ maraw tun bɛ k'a la réunion tun bɛ k'a la dɔnkɛ tun bɛ k'a la ni ancien combattant nana olu ka jigi so de don kosɛbɛ o tɛ wa bon kiri yɛrɛ de ka k'a la
kiri bagne. Maintenant et le monde a fo Bakarini Bakari ngi ki sigi tongoro ni sigi ki klumajo bien mena min fo aklo jelando ancien combattant ko ina sebeni kala ko ponte de ni ko di fo bismillah abla adam yana folon ya dabo min kama sura si koro munu jensenende betarika yoro la ula blalen ko kele banin ko ni franci la ko do kuye kele ke franci fe a chama industrie kele nunke do e Algérie kele ke guerre d'Algérie Madagascar Algérie deuxième et première guerre mondiale do deuxième guerre mondiale ke parce que la première guerre mondiale o de ko kumancha deuxième guerre mondiale 39 45 o mo kachala ani guerre d'Algérie ani Indochine ta ani Madagascar o ancien combattant unana ya utara France de tola kadaka doni kama ire makoronya kunta ambulu umine jago katani katamu jago ala ni nyama segina olu de pension soro udun boro kacha bebu ka togodala betarika togodala o safe ni France bana saranike kalo saba ni no na ba ko ya jatigila de ni umu ko sitala we sojo wi an do tekele mun de ubu ku so yoro na do kun kelen fo France ni ko nana yani te saranike suma ube sigi no ube balu ni fene mais ube musaka fitini bo o ya ajigiyai anyoyi abla inga mi anyi fene tuguni ale ancien combattant kelen nay mun yoro ko yoro ancien combattant ni ko moté ni moté ni ngala suma ko da yoro do fene ko bari min fene ko ni o be ke nga o betlaka ali sanusi fere mo demander gentanchu ko na sanusi resai sanusi ko ngadi ko sobe na ablay bal poussière yoro a fole mi ko tribunal populaire o kera kono fenn lila Marba Kasum Mamadou Diko ani fili dabo nunga ani mago kema fla ni bidrun fla ani bidrun fla o be kilo la o kiri kera wa kiri blom o shikuntala avec les partis politiques ka mo tali ko ke kiri ke un délégué par section yoro kono ko syndicaliste ko jengeli ka fala madame o kiri blom ba inkere abla min foro la o ni ko be o kuma foro ali do ko milente uba o kera kuna la indépendance la signé 27 septembre abla bal poussière o kuma ke maison ancien combattant kono bal poussière wallahi o kuma orchestre dobla o be jouer abla be kumbe an kuma donga kono an kuma donga akur ko na rela be buri blé ne chemay abla mana boy mani ni shimche wati dola shin maka exposition pedi kumike exposition foire o doni kama mausitun ale be kutigala o be shin o ba le livre vert non le livre rouge de mausitun o bo di ama fu falaki la katlaka ka insigne dama mausitun yere ka insigne yere jabe insigne nga hakli bola shin minon be firu sumu mambala wero kungana ana kusebe ya wala kumbe atemanta ka jigine sugula dron ka utanyinaka ablanga théâtre fene kumbe bo ali rukini nay mo semaine de la jeunesse au théâtre bolo fara do kumbe ke ali maison des anciens combattants baxi mebe kan fina bo o yoro masne ni yoro badu ala mun ndo ni ngo yebi frère law ne ka min ala data ye ni bitam ne ka min fina ni nyere kumbe nyera akono nyera kono nere de la curiosité ndo la ka ala je kabo voilà ko ni nere oke voilà ne ka ni fo théâtre de bois kono concert be ka kono orchestre de jouer akono dumbie kambe